A bolomadadugu Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Boubacar Sidiki, an sigira kɛnɛ kan. Laadala jɛmu anw fɛ yan, sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ. Boubacar, jamana kunnafoni a b'o de maa na. Nka don bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ. Muranin banna. Boubacar, o na dɔ kuma tacogo la, o na dɔ galabu la. Boubacar, k'a don kana kɛ lamɛnbaaw ma baasi ye, sabula don bɛ ŋana o si man jan. Maa min mana bɔ nin jamana sumayaba den na, Boubacar Sidiki, fa bɛɛ lajɛlen sumalen don, sanfɛla, dugumana, siyɔrɔ, ɲɛgɛn kɔnɔna. Dubayi de ye Dubayi ye. Ɔhɔ, o mura man'i minɛ, yarɔ, o ye wajibi ye dɛ. Boubacar, ni Ahmed Jakite sɔnna k'i bolo bɔ bundenni ko kan, bɛɛ lajɛlen b'an sɔrɔ ka yamaruya d'an ma, an b'an jɔ a kan. O bɛ bɛn. Naam. Cogo bɛ di? Boubacar Sidiki, ne bɛ n bolo kari ka don, n bi bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma L'Indépendant. A bɔli ko siɲɛ 6300 siɲɛ 82. Boubacar, fɛn tɛ maa min ko ni mɔgɔw k'a ma ko maa sɛbɛ, kana ɲininkali kɛ, i b'a sɔrɔ ciden ɲuman don. Siga t'a la. Boubacar Sidiki, min ye Dawuda Sangare, nin y'a ka sɛbɛn ye. A k'i k'a dɔn, a tile 23 ye, min ye kiiri min n'a bolo dalen don, u k'a ma ko kiiri paramu, i k'a dɔn a bɛ sen na. Kunun ko février kalo tile 3, cour d'appel de Bamako, Boubacar, i k'a dɔn kiiritigɛso min bɛ yen n'o chambre criminelle spécialisée, i k'a dɔn olu de tun bɛ a la k'u waa da, i k'a dɔn kiiri in na. Boubacar, sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye maa min bɛ jamana jɔyɔrɔ la, n'o ye parquet du contentieux de l'État, ale kumana. Ale kɔni ye min ɲini, o de ye ɲangini kɔda ye. Boubacar Sidiki, k'a dɔn a tilalen kuma na tuma min, kɔrɔfɔ tara ka di soronindonbaw ma, olu fana y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen walaka. Boubacar, n'i ye ko in fila ta k'a da ɲɔgɔn ma, nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin waridunko dɔ de ma. Ɔ, min ye ayiwa Isa Aliyu Mayiga, Isa Aliyu Mayiga, a mɛnna kuma na kosɛbɛ. Jamana jɔyɔrɔ, ale b'ara k'o fa, a ka baara de y'o ye. Ɔ, min kɔni ye jalakiw ye ani ɲinifɛnw, a y'i da don o la. A ko an bɛ donni min na ko bi, wari min ni maa minnu ɲanginen ye nin ye, miliyari 18 sefa wari, o ka sara. Miliyari 11, i k'a dɔn o min n'o donna paramu ka kɔntara la, miliyari 7, o ye Embraer ye. A ko nin wari ninnu ka sara maa ɲanginenw fɛ, danga na k'o ma fana koyi. Boubacar Sidiki, k'a dɔn min ye kasolabila ye, o fana ka boloda, sabula n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ, i k'a dɔn jamana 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 ayiwa bololankolon bɔra ko in na kosɛbɛ. A ye kuma caman fɔ. A ko sugubulon ninnu dacogo ani sugubulon ninnu kɛcogo, wari yɛrɛ tali ka wari ci ani wari tun bɛ danga minnu na, a ko nin bɛɛ lajɛlen ye jalaki ye min b'u nɔ minɛ. Boubacar, a ko yɛlɛma minnu kɛra, n'o ye kɔntara in ye, ko kura minnu donna na, olu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye, i k'a dɔn wari majɛta barika ka bonya. A k'o de la sa, ale kɔni bɛ min ɲini, ɲangini kɔda, i k'a dɔn o de ka kɛ, sabula kɔntara min n'o ye Embraer, contentieux de l'État, min b'ara ka jamana jɔyɔrɔ fa. Boubacar Sidiki, a ye min ni min fɔ ni k'a sɛbɛntiya, i k'a dɔn ale kɔni y'a ta sɛbɛkɔrɔ fɔ. A ko ale tɛ dɔwɛrɛ ɲini koyi, ɲangini yɛrɛ de ka kɛ, wa wari ninnu fana ka sara. Boubacar Sidiki, n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ, soronindonbaw, maa minnu n'u jalakilen don, sɔrɔdasi fara sibili kan, u ka soronindonbaw, olu fana ye kɔrɔfɔ ta. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn o ye avocat maître Malik Kulubali ani maître Janginɛ Awa Tunkara, maître Mamadu Bobo Jalo, maître Laji Tarawele, maître Mamari Sama Jara ani tɔw. Boubacar Sidiki ko a bɔra ka min fɔ nin ye, nin tɛ tiɲɛ ye dɛ, a ye jalaki kɛ dɛ, nin kɔni ye binkanni kɛlɛkan da de ye, sabula a bɔra ka fɛn minnu ɲini ani a bɔra ka jalaki minnu bɔ k'a bin, a jalaki jɔnsen foyi den kelen t'a la, sabula n'i y'a kɔkɔrɔma don k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ sɔsɔliba de bɛ ko in kɔnɔ, sɔsɔli minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin, i k'a dɔn seereya ma, min b'a jira k'a fɔ jɔnko la a ye maa minnu ɲangi nin ye, k'a fɔ k'u ye wari dun walima k'u ye sonyani kɛ. Ninnu ye kabilatigiw ye, maabaw don, u dɔnnen don jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, wa u ye jamana jɔyɔrɔba caman fɔ. N'a fɔra, i k'a dɔn kuma o kuma, maa min ye jɔyɔrɔba kɛ jamana kɔnɔ, o ka taa laban k'o mangoya walima ka nin ɲɔgɔn na kuma ta k'o sɛgɛrɛ, a ko i k'a dɔn gɛlɛya b'a la. Min tun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ, i y'o dɔn wa? Maa minnu ye seere ye, minnu bɛ ko in kalama, olu de kun kan ka wele sariya kɔnɔ ka t'olu ɲininka, o kun bɛ ko bɛɛ lajɛlen jɛya. A ko sabula dossier in yɛrɛ jubaju ye min ye Babindu madame Bindu Kamara i k'a dɔn ale min ye awa rapport in sɛbɛn rapport in ye kolokala sɛbɛnni de ye sabula jɔnsenba t'a kɔnɔ olu y'o jira u y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ f'a ka wele ka ɲininka o k'i bɔ yen ni maa minnu jalakilen filɛ minnu yɛrɛ bolo ye baara kɛ a fɔra k'olu fana ka wele ka ɲininka sɔn ma k'o ma a ko kuma u kɔni bɛna maa de jalaki jalaki min maa minnu ni se t'u ye dabali t'u ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka wari in sara walima k'u ka taa datugu kaso la a gɛlɛya kɔni a fanga bɛ bonya kosɛbɛ o kuma olu sɔrɔ ni nɔbaw n'olu ye avokaw ye olu dalen don a la jamana sariyabulon a tilennen don cɛw ni muso minnu bɛ yen u bɛ lamɛnni kɛ i k'a dɔn u na jateba minɛ jate min bɛ se ka kɛ sababu ye ni maa ninnu ka jɛya ni maa ninnu i k'a dɔn u ka danbe ka segin u ma ni maa ninnu hakaja u ye wulikajɔ ni ayiwa baara kologirin min kɛ jamana ye o ka se ka dɔn fura foyi t'o la a ka fɔ dɔrɔn kiiri bulon fɛ ninnu ma fɛn kɛ u k'a dɔn u ma jalaki wari ma sunya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara l'indépendant bɛ u fo ka fara fasiri jɛkulu kan ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le matin sɔgɔmada le matin sɛbɛnfura in nin y'a bɔli ko 661 maa min ka fasiri ye nin ye HCC ye ale sɛbɛnkɔrɔ kuma mɛn a ko mun a ko k'an ka taa AES jamana saba in dɔ la kelen kɔnɔ dɛ Burkina Faso n'i y'a ta k'a lajɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale min ye Burkina cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye ko yalima a m'i sen da Abdramani général Abdramani Tiani ani général d'armée Assimi Goïta sen da nɔ na wa k'a sabu kɛ min ye politikitɔn min n'olu tun bɛ Burkina Faso capitaine n'o ye capitaine Ibrahim Traoré a nafɔrɔ dama ka na se bi ma n kɛn tɛ ka kuma u fɛ fɔlɔ ba koyi nka min ye janvier kalo tile 29 tɛmɛlen Wagadugu n'o ye Burkina Faso faaba kɔnɔna ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye capitaine Ibrahim Traoré a kɔni a ye politikitɔnw k'u filenkolon ci k'u da kolon ci a t'a fɛ politikitɔn ko kuma a ka don a tulo kɔnɔna na tuguni bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana ka bisi basa ye ani jamana ka nin san yirika kɛ a ma se ka jɔ a sen fila kan min ye politikitɔnw ye k'u jɔyɔrɔba bɛ a la bawo n'i y'a lajɛ Burkina bɛ ye tɔnkɔ min kɛ yanni capitaine Ibrahim Traoré ka na ɲɛmaaya la n'o ye jamanakuntigiya ye i b'a ye k'a fɔ politikitɔn ɲɛmaw olu kɔni ye wulikajɔ ni bisi basa min kan ni jamana foroba nafolo tali k'a dun donc ala k'o kɛra sababu ye Burkina Faso a mako ani Burkina Faso ka denw mako tun bɛ fɛn min na olu ka se k'o sɔrɔ joona k'o bɛɛ lajɛlen ko balan donna o bɛɛ lajɛlen na n'i y'u ka minisiri dɔ ta ka kɔrɔfɔli lajɛ n'o de ye gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye n'an ko a ma ko porte parole du gouvernement o de ye Pinde Wende Gilbert Ouedraogo ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye politikitɔnw ye o ma ta u cili dɔrɔn ma koyi min ye politikitɔnw ye u sigi fura dama ka na se u cili waati ma u ye fɛn o fɛn sɔrɔ n'u y'u ka patrimoine ye o de ye sɔrɔbolo bɛ u la a kɛra siège ye sa o a kɛra fɛn wɛrɛw ye minnu bɛ se ka kɛ nafolomafɛn ye a bɛɛ lajɛlen ka salo ka fara ɲɔgɔn kan ne k'a di gouvernement ma wa min ye ŋwara filibaw ka ɲɛmaaya bulon n'o ye statut de chef de file de l'opposition ye o fana o tɛ yen tuguni o fana o filenkolon cila ni politikitɔnw ye k'o fana da kolon ci n'o fana wulila ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ u ka minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ u ka mara cɛmaboli baaraw ma n'o ye administration territoriale ye ani mobilité n'o ye Emile Zerbo ye o fana y'a jira sa k'a fɔ min ye nin wulikajɔ ye a bɛna kɛ sabu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i ta fan dɔn wa min ye assemblée fana ye nin sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen na ta ka fara ɲɔgɔn kan ka taa di assemblée o députéw ɲɛkɔrɔ waasa olu ka se k'u hakilina d'a kan hakilina min dalen filɛ nin ye donc ala a ka se ka don ba la waati ni don nataw kɔnɔna hali n'a ma ye k'a fɔ ko politiki ko bɛna kɛ Burkina Faso min ye taabolo ni hakilina kuraw ye o bɛɛ lajɛlen ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na yali politiki tɔn o ka sigi sen kan nin kun ye sɛbɛn ye don min na salo ka bɔ le matin kɔnɔ HC a ka fasiri Baba Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamakɔ wula Maimuna Dumbiya nin y'a ka sɛbɛnni ye n'i ye suw bugɔ ɲɛnɛmaw ja bɛ tigɛ u bɛ siran i ɲɛ Bouakari a ko i k'a dɔn tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa i k'a dɔn yanni panko kelen ani ɲɛ waawa min ye sunkaloba ye a bi cun ni sunkalo dun sera mɔgɔ mago i k'a dɔn a barika bɛ bonya kosɛbɛ kuranko la jisumako n'a fɔ gilasiko n'a fɔ sumaya yɛrɛ n'a fɔ Bouakari Sidiki sabula ani funteni dakabana de bi bɛn sɛbɛnnikɛla ko o min filɛ sen na n'o bɔra k'i dɛmɛ dɛmɛ tɛmɛ ka na jɔrɔ min bɛ yen, o ye hali bi i k'a dɔn jamana kuranko ye. Bubakari, jamana kuranko a dunun fɔra sa o, a bala fɔra sa o, i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o kan ka k'a dilanfɛn ye, o dabaliw fɔra ɲɛmaaw fɛ. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn k'u ye projet ba dɔ fɔ, Manantali deux. Yalima a ko bɛ danga jumɛn in na dɛ? Bubakari Sidiki, a bɛrɛ ta baara de ka fisa ni kuma ye, sabula jamana in bɛ yɔrɔ min, i k'a dɔn a bɛ ne ka kɛ kuma jamana ye, o dun man kan. N'i ko n bɛ nin kɛ sini, n bɛ nin kɛ sinikɛnɛ, n'a bɔra jamana faamaso la, Bubakari Sidiki, mɔgɔw bɛ sigi n'a ye, wa u b'u tulo fɔlɔ k'a kɔnɔ. N'a mɛnna dɔɔni ka sɔrɔ a ma kɛ bɛɛ, i k'a dɔn ŋunuŋunu burudɔnma o bɛ daminɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kungo min ye haute tension ye, a bɛ bɔ Manantali ka n'a dasi fo Kati. Bubakari Sidiki, kɔrɔfɔ in kun fɔra, a kɛra jamanadenw ma, i k'a dɔn wasaba ye, sabula n'o kɛra, hali n'a ma kuranko gɛlɛya ban, caman bɛ bɔ a la. Bubakari Sidiki, jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ ka k'a yɛrɛ ta ye, tiɲɛ dɔw lakana b'a la, nka makaama dɔw bɛ yen, olu sɔrɔli jamanadenw fɛ, o fana ye wajibi de ye. Kuranko b'o jɔyɔrɔ la. Bubakari Sidiki, a ko wulikajɔw ni jateminɛw na, baara minnu daminɛna a bɛ waati bɔ, a sumayalen don dɛ. Bubakari Sidiki, ni dɔɔnin kɛra a bɛ bila, dɔɔnin man kɛ a bɛ bila. Yalima nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye? Min ye monsieur Retard ye, o nan'i sen don a ko bɛɛ lajɛlen na. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn ɲɛfɔli dun taara ka kɛ, mɔgɔw sigilen don k'a fɔ nin waati in na kuran na sɔrɔ. A ko an bɛ don min na ko bi, kurannɛgɛ lahalaya barika kan, o bonyana bi fo k'a fɔ k'a to ten. Bubakari Sidiki, sabula jamana o jamana n'i ka balo kuran na, n'a sirilen don tajiko de la, a fanga ka bon, a nafolo kasabi ka ca, wa i se man d'a kɔrɔ. Manantali 2, Bubakari Sidiki, nin projet ba in, nin de ye hakilina ɲumanba ye ka taa fara projet wɛrɛw kan. Bubakari Sidiki, ɲɔgɔn dafa dafa don. A ko wulikajɔw ni hakilinaw na, jamana faamaw kun y'a fɔ waati jan tɛmɛnen na k'a fɔ Manantali deux, i k'a dɔn wulikajɔ bɛna boloda. Bubakari Sidiki, o de tun bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to kuranko yɛrɛ lahalaya a bɛ kɛ sababa ye. Ɔ, sunkalo min setɔ filɛ nin ye, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn maaninfin jɔrɔlen don, sabula dunfɛn caman bɛ yen, o mago bɛ sumaya de la, sumaya dun tɛ sɔrɔ kuran kɔ. Bubakari Sidiki, k'a dɔn mɔgɔw mago bɛ gilasiw ni jisumaw na, o tɛ sɔrɔ kuran kɔ. Bubakari Sidiki, o k'i bɔ a la, n'a fɔra ko sunkalo la an bɛ nin dibi kuru dilan, i bɛ wuli dibi la ka t'i da dibi la, nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye. Bubakari Sidiki, o kuma fanga kan ka faamuyali kɛ ni ka wulikajɔ boloda joona. I k'a dɔn layidu dɔ tali jamanadenw ɲɛ, an bɛ don min na ko bi, Bubakari Sidiki, a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye, sabula mɔgɔw bɛ sigi n'a ye k'a fɔ nin bɛ kɛ, janko bi n'i ko kuranko bɛ ɲɛnabɔ sini. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn i ye kumaba de fɔ, n'a dun ma kɛ walima mɔgɔw m'a taamasiyɛn ye, Bubakari Sidiki, a bɛ gɛlɛya. A ko Manantali projet in, Bubakari Sidiki, yalima a bɛ danga jumɛn in na? Ɲinɛ kelen don a kɔ wa? Wari dɛsɛ de nana wa? Yalima baara yɛrɛ kolo girinyara jamana yɛrɛ de ma wa? O kuma mun ni mun de bɛ yen? Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, Bamakɔ wula. Bubakari Sidiki, n bala cogo bɛ di? Karamɔgɔ de Tunkara, ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn min ko a ma ko Soir de Bamako. Bamakɔ wula. Soir de Bamako. Mayimuna Dumbuya, nin y'a ka fasiri ye. Mayi ko Mayi ko a baara ta ni wuli ka jɔ ma kɛ joona, Conseil malien des chargeurs ka taa se an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana taamako ani minɛnko ma, n'o ye Madame Danbɛlɛ Madina Sisɔgɔ ye. E ko surɔfi o bɛ ɲini ka tile ganna han. Bawo n'i y'a ta k'a lajɛ, min ye anw ka Conseil malien des chargeurs o ɲɛmaaya bulon ye, ale kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ, tabale gosilen don a fɛ, ka sabu kɛ min ye conteneur ye o 4000 ye, o kɔni lankolon bɛ yaala la anw ka faaba in kɔnɔna na, Mali territoire sanfɛ, a ma segin ka taa Dakar port la. N'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye nin conteneur 4000 ye, a kɔni minɛnw de bɛ don a kɔnɔ ka bɔ Kwaji da la ka don n'a ye anw ka jamana kɔnɔ fo faaba camancɛ la yan, a kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ minnu na marabolow la ani kunda yen kan. Ko nka ko n'i y'a lajɛ, min ye janvier kalo tile 20 tɛmɛlen san 2026, Dakar Kwajida in na, i b'a ye k'a fɔ anw ka délégation belebele dɔ wulila ka bɔ yan. Madame Danbɛlɛ Madina Sisɔgɔ, ale tun bɛ délégation in ɲɛmaaya ɲɛ ka se ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ o ni Laginɛ Kwajida o dangada baarakɛlaw, u bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na, gɛlɛya minnu bɛ yen, gɛlɛya ninnu furaw ka se ka sɔrɔ joona. Nka n'i y'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔnye kɔni kɛla, nka min ye ɲɔgɔnye kɛla ka da kun min kan, n'o de ye conteneur minnu nalen don yan ka ban, n'o bɛ bɛ taa 4000 na n'u lankolon don, olu ka kan ka segin cogo di? Ɔ, minnu fana bɛ yen, n'olu fana ni olu ni marchandise sigilen don Dakar kwajida la, yalima olu fana ka kan ka doni ka na cogoya min na, o fana fɛɛrɛ b'a la ka tigɛ. N'i y'a lajɛ, conteneur ninnu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar kwajida la, i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'an b'o wele ko armateur, olu de kɔni n'u ka bateau belebelew, u bɛ conteneur ninnu kɔni doni ka bɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka na n'a ye Dakar kwaji bolo in da la. Nka n'i y'a lajɛ, n'i nana ni conteneur kelen ni jagofɛnw bɛ a kɔnɔna na, yalima a lankolon min kan ka segin, ɔ, n'a ma segin dun, maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu fana kan ka o conteneur kelen ni ka o singa ni k'u ka minɛnw k'a kɔnɔ ka na n'a ye faaba kɔnɔna na yan, Bamakɔ yan, ko yalima k'olu ta tɛna kɛ gɛlɛya y'a kɔnɔna na wa? Ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ, bawo n'i y'a lajɛ, min ye compagnie MSC, olu conteneur min bɛ olu cogoya la, ni o kɔni lankolon bɛ yaala la 2800. Bon, n'i y'a lajɛ fana, conteneur dɔ fana bɛ jɛkulu wɛrɛ cogoya la, Hapag Lloyd, n'i y'o fana lajɛ, conteneur a lankolon 700, o fana bɛ yaala la. Nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kulekan bɔn bɛ Conseil malien des chargeurs Mali ɲɛmaaya bulon yɔrɔ. Conseil des chargeurs min bɛ Mali la yan, olu kɔni y'a jira sa u ka ɲɛmaayaso kunda k'a fɔ maa minnu ka conteneur b'u bolo yan, n'a lankolon don, n'a bɛ taa 4000 bɔɲɔgɔnko la, u ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka segin ka taa Dakar kwajida la, walasa minnu maa mako bɛ a la, olu fana k'a sɔrɔ k'u ka marchandise k'a kɔnɔ ni ka na n'a ye kokura. Nka o kun ye furancɛ fana ta ka di maaw ma koyi. Min ye février kalo in tile 2 ye san 2026, o y'a jira fana k'a fɔ min ye conteneur 304, o kɔni o sigi in bɛ Dakar kwaji bolo in da la. Minnu kɔni ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na, u t'a dɔn u bɛ na n'u ka jagofɛnw ye cogo min na, u t'a dɔn conteneur o lankolon bɛna sɔrɔ u fɛ cogo min na k'u ka jagofɛnw ta ka kɛ a kɔnɔna na, walasa ka se ka u ka sira sɔrɔ. Min ye wulikajɔ ye, min kɔni ye délai ye n'o di bɛ bɛɛ lajɛlen ma, o de ye Conseil des maliens des chargeurs y'a jira transitaire bɛɛ lajɛlen na, k'a jira min ye jagokɛlaw ye, février kalo tile 24 san 2026, n'o y'a sɔrɔ maa o maa bɛ yen n'e ma se ka t'i ka jagominɛn kɔni ta ka bɔ kwajida in na Dakar port la, e ma taa ni conteneur lankolon fana ye, ɔ, fɛn min mana bɔ a la ɲagili la, u jɔn ko Ala k'olu n'u kun fori ka bɔ. Nin kun ye sɛbɛn ye y'a salo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ. Mayimuna Dunbiya a ka fasiri. Bɔgɔtiriki, ne kun dilen don a ti walayi kɛlɛ kun bɔ, n'i ye 2000 bɔ a na dɔn. Bɔgɔtiriki, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Zénith Bali, nin y'a bolo ko 2000 siɲɛ 200 siɲɛ 31. Maa min y'a sɛbɛn, a tɔgɔ de ko Mahamadu Dabɔ. Dabɔ ko juraw ka so, i y'a dɔn, awa conteneur ni awa chambre commerce olu man jan ɲɔgɔn na, nin bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen. Bɔgɔtiriki, a ko mun na min ye bɛnkan min fɔra chambre commerce, i k'a dɔn a yɛlɛma a yɛlɛmali kura sen kan, i k'a dɔn mun de gɛlɛya bɛ, yalima dimi kun dun ye jumɛn ye? Ɲininkali. Bɔgɔtiriki, a ko wulikajɔ ni jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ kamalen dɔ tun bɛ yen, o kun kelen bɛ k'a yɛrɛ fa ko ye, o k'a ma ko Aruna Kantɛ. Ɔ, k'ale na wulikajɔ kɛ k'i kɔ a da Maju Sɛnpara la, a na kɛ min ye Ala ka maa ɲuman dɔw ye, olu kɔni kumana a fɛ. Bɔgɔtiriki, i k'a dɔn k'a ni hakili jira ɲɔgɔn na, a na kɛ i k'a dɔn sira ɲuman a y'o ta, sabula a y'i yɛrɛ bɔ a doni kɔrɔ ni ka t'i yɛrɛ fara Maju Sɛnpara kan. O b'a jira k'a fɔ chambre commerce d'industrie, i k'a dɔn a mankan min ni mɔgɔ sigilen kun don n'a ye, o mankan kɔni o dugara. Ɔ, nka mankan wɛrɛ jumɛn bɛ yen, yalima mɔgɔw sigilen don ka jumɛn lajɛ? Minnu kun b'ale nɔfɛ, Bɔgɔtiriki, i k'a dɔn olu dun u na kɛ kɛcogo jumɛn na? Kante ka mɔgɔw, Bɔgɔtiriki, i k'a dɔn a caman de bɛ yen min kɔni ko ko ɲinɛ kelen don olu kɔ. Ɔ, ni Kante kɔni dara ka ban, olu minnu kun bɛ Kante nɔfɛ nbalaya la, o tuma olu ka ko bɛ kɛ cogo di? Bɔgɔtiriki, Fasiriba ko bɛɛ lajɛlen ni haminanko, bɛɛ lajɛlen n'i ka gɛlɛya. Sɛbɛnnikɛla kɔni ko a ko dɔw b'a la, Kante ka maakɔrɔ ninnu dɔw bɛ yen, i k'a dɔn u bɛ dɔnni kɛ, u bɛ se baaraw la, u bɛ kow ɲɛdɔn. Ɔ, Bɔgɔtiriki, nka n'i taafa ma ɲɛ, i k'a dɔn i bɛ laban nin cogo in de la dɛ. Taafa de ma ɲɛ o, n'olu taafa kun ɲɛna, a bɛ se nin ma. I n'a fɔ mun? N'u kun nana Maju ka yɔrɔ la. O de y'a sɔrɔ Bani ka kuma tɛ wa? Usman Sirifu Madani Hayidara ko n'i bɛ maaninfin kɛlɛ, a kɛlɛ i k'a dan hakɛ la. Aw bɛ mun ɲini hali bi? Aw de ko k'a bɛ taa Kante fɛ yen, Kante ko ko ne yɛrɛ bɔra a la, n taara Maju fɛ yen. Hali bi aw bɛ mun mankan na? A tɛ Ala minɛ sa k'a sigi. I b'a sɔrɔ layidu dɔ kun t'a mɛn. Jɔnni fɛ? Kante yɛrɛ fɛ kɛ. Ni Kante taara k'u to, u tɛ Kante minɛ sa, ko n'u bɛ min wolo k'o ko la. Ɛ, nin ye mun ye? Ɔ, ayiwa. Sɛbɛnnikɛla ko min ye Fasiri Dabɔ ye, a ko yalima nin maa minnu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la, u ɲɛ kumunen don. Bɔkari Sidiki, k'a dɔn u bɛ niyɔrɔ ɲini. Ka sababu kɛ mun ye? I k'a dɔn k'ale kɔni dara k'olu to dangan da la. Ɔ, olu dun bɛn'u bala jɔni na? Bɔkari Sidiki, i k'a dɔn sɛbɛnfura fɔlɔ minnu bɔlen don, u ka jateminɛ kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu t'a la. Yalima min ye chambre commerce min bɛna sigi san 2026 fo san 2031, yalima bloquement tɛna k'a la wa? A tɛna na bloquer wa? Yalima ninnu tɛna na mankan kɛ wa? Yalima o tɛna na ɲinini kɛ wa? Bɔkari Sidiki, sɛbɛnnikɛla kɔni ko, a ko an bɛ dangan min na, bɛɛ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Kante kɔni ye Ala minɛ sa ka wala sɛmɛ. Aa, a ko ko in fanga ka bon. Ɔ, ni ko in bɛ nin cogo in na, Kante kan ka kuma u fɛ o. K'a fɔ u ka kɛlɛ jigin so. Kɛlɛ jiginna so. Ni kɛlɛ kun y'ale ko ye, jɔn b'a la ale. E m'a faamu, kɛlɛ jiginna so, a mɛnna. Kante ni maa damadɔ de taara n'u ka lisi ye ka taa fara Maju kan. Maa tɔ minnu bɛ yen, olu fana ka lisi b'u bolo yaala la, jɔ olu ma don yɔrɔ sɔrɔ. Maju k'u wele dɔrɔn ka fɛn dɔ f'u ye, u bɛ min faamu kɛ. Mun bɛ f'u ye? Mun kan ka f'u ye? Anw ka jama dafara o, maa dɔw yɔrɔ tɛ bilen. Aw ka jama, i kɛra opérateur économique fana ye bi wa? Anw dafalen don, anw dafara, jɔyɔrɔ tɛ yen. Walasa mankan in ka dɔgɔya, Maju k'u wele. Donc ala, ɔ, a bɛ tan, a bɛ tan, a banna. O fana tiɲɛ. Bɔkari Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la, min kɔni ye kɛlɛ Maju Sɛnpara ye, i k'a dɔn chambre commerce, i k'a dɔn ale kɔni tɛna sɔrɔ, a tɛna wari ɲini, a tɛna na sɔrɔ wɛrɛ ɲini a la. Min kɔni ye juraw dɛmɛni ani ka juraw k'u ka ɲɛtaa sabati, a ɲɛsinnen don ma. Maa o maa b'a la k'a fɔ jɔyɔrɔ b'i la jago kɔnɔ, ɔ, i y'a dɔn Maju Sɛnpara a tɛna ɲinɛ o kɔ dɛ. Bɔkari Sidiki, i k'a dɔn a kɔni a na fɛn dɔ jira o la. I k'a dɔn kɛlɛ in kun bɛɛ lajɛlen ye nin de ye. Yalima anw bɛ don min? Yalima an bɛna bila yɔrɔ jumɛn na? Sigiyɔrɔ jumɛn bɛna dan anw ma? Ko in bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ. I ye kuma bɛɛ de fɔ sisan. Ɔ, Maju ka dayɛlɛli kɛ, min bɛ se ka sɔri yɔrɔ min, u k'o sɔri yen. Bureau de large ouverture. An k'a kɛ 200 et quelques vice-présidents, y a pas de problème. Ah, mais a ma ban. Ayi, jɔyɔrɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ u ye. Ah, ni m'i ta fa dɔn kabini a daminɛ, nin de b'i sɔrɔ dɛ. Nin kun ye sɛbɛn ye. Aa, e yɛrɛ fana ka tigɛlibali kuma ninnu. Aa, ne ma kuma jugu fɔ o. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ Zénith bale kɔnɔ a ka bi bɔli la. Karamɔgɔ Daba Tunkara, Zénith bale, an bɛ u fo ka Fasiri Dabɔ k'a fana fo kɛnɛ kan. Ni y'an tɛgɛ don, n ye sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn min k'a ma ko Info Matin. Sɔgɔmada la kunnafoni. Info Matin, sɛbɛnfura in, nin y'a bɔli ko 7966. Ka jɛ k'a sɛbɛn, nin y'u ka fasiri ye. U ye mun fɔ? Maa minnu bɛ yen sa, ni kabusi ni mara bɛ aw ka sokɔnɔnaw na, n'o ye pistoletw ye, k'aw ka taa k'aw ka taa sɛbɛnfuraw kuraya. Ɔ, sɛbɛn bɛ t'a la. Ɛ, maramafɛn, marifa, sɛbɛn bɛ t'a la dɛrɛ. Sɛbɛn kɔrɔ bɛ minnu bolo, min dati banna, min dati ma ban, ko ka taa carte biométrique, papier biométrique, k'o de ka kɛ fɛn arme ninnu na. Min ka kabusini dogolen. Pistolet kɛ. N y'a faamu, ayiwa, naam. Hali kɔrɔ faga marifa bɛ minnu bolo. Ɔ, ko sɛbɛn bɛ maa minnu bolo. I ka taa déclarer. I ka taa déclarer wa, ka sɛbɛn sɛbɛn kura t'a la. Hali ni sɛbɛn kɔrɔ b'a la. Ɔ, sariya bolo kura de bɔlen don. N'o a bɛ ta min de ye. Ee, ayiwa, nta min fɛn secrétariat dɔ bɛ yan. O ka baara ɲɛsin b'a ma. Yɔrɔ jumɛn? Commission nationale de lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres. Ɔ, est ce que o ja b'a la ta kulu in sanfɛla la yen, faama kɛrɛfɛ? N'o tɛ, maa tɔ k'i ta ni bɔ wulada fɛ ka a jɔsi jɔsi. Taw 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 tɛ ka kojugukɛlaw baga baga. Awɔ, anw tɛ, kabini Ala ye n da, n ma deli ka pistolet ci. Ne kɔni bɛ n den bɔ ka to ka tulu k'a la k'a jɔsi. O tuma batarama ninnu dɛmɛ dɔn fo n bɛ ɲɛ gɛnɛ b'u la fo a tu tu, o kɔrɔ de ye ni Ala y'i ci ni bɛ mun. U bɛ kisɛ bɔ dɔɔnin fɛ. Ɔ, aw marifatigiw, a ye taa sɛbɛn ta. Ayiwa. Min ye décision dɔ ye, décision ye, n'i y'a lajɛ, loi numéro 2021 028, n'o taara marisikalo dɔ tile 31 san 2021, o kɔni kɛn bɛ ka min ye nin marifa ninnu ye, n'o ye marifa misɛnw ye, k'u taabolo ani u kan ka mara cogo min na, ka don ka kɛ a tigi ye k'a mara ani ka tila k'a labaara, o kɔni o kan ka kɛ ni hakilina ni sariya bolo minnu ye, nin sariya bolo b'a bɛɛ lajɛlen maa na. Wa a jira an bɛ fana k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni marifa b'i bolo, kumaba ni misɛnman, n'a sɔrɔla sɛbɛn b'i bolo, o sɛbɛn k'o kɔni tɛ lakodɔn tuguni jamana ɲɛmaaya bulon fɛ. I bɛ taa ka taa carte biométrique ka t'o de kɛ sɛbɛn marifa ninnu na, waasa marifa a tigi ka dɔn. Ɔ, a bɛ kɛ sababu ye hali ni maa mana dɛn k'a ta i kɔ ka taa ko lankolon kɛ n'a ye, a bɛ dɔn. Donc maa min ta don, o tigi bɛ dɔn. O bɛ dɔn. Ɔ, o b'a jira sa k'a fɔ min ye marifa ye, marifa ye fɛn ye maa kan ka siran a ɲɛ. Kisɛden ye, a donda ka dɔgɔ, nka a tiɲɛnikɛ nɔ o ka bon kosɛbɛ. Ee, kojugu. Min ye marifa ye, marifa ko a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Jamana bɛ dankan min na bi, min ye jatigɛwale baara bolo dabaw ye, ka taa se ŋanamu ŋanamukɛlaw ma, zonba kulew ninnu bɛɛ lajɛlen ni marifa dɔ bɛ ɲɔgɔn na o, bawo a fɛn fɛn mana mɔ anw ka finitigilakaw fɛ, i bɛ taa sɔrɔ la u ka sow mɔmɔlen kɔfɛ, min ye kabusiniw ye, o kɔni u bɛ taa u bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ o sisow kɔnɔna na. Nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ marifa a bɛ munumunu salo la cogo min na, fu ni fu kan ka sigi a dan na, waasa min ye jamanadenw n'u bolominɛ, u bɛ se ka lakana cogo min na. O de ka ɲi. Ɔ, n'a ma ɲɛ fana k'a fɔ e b'a fɛ ka kɛ marifa marala ye, ɔ, a bɛ mara ni sira minnu ye ani sariya bolo minnu kan ka taama. O bɛ f'i ye dɛ. Donc ana o de fɔlen filɛ nin ye, i ka wuli ni ka taa ko ɲɛɲini, bawo k'a bɛ san kelen bɔ bi, ni sariya bolo talen don, wa sariya a b'a la ka taama. Nin kɔfɛ sa, maa o maa n'e tɛgɛ tala k'a sɔrɔ i ka marifa min b'i bolo, sɛbɛnfura jɔnjɔn t'a la, n'o ye papier biométrique ye, ɔ, e ni sariya ɲɛgili min ka kan, o na ta ni ka ɲɛsin i ma. Nin ye sɛbɛn Hali. sɛbɛn n'a salo ka bɔ Info 1 Matin kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri. Patrick, maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan, n'i y'i sigi, mɔgɔw n'a fɔ k'a taara. Siga t'a la. Patrick, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Le Nouveau Réveil. Maa min y'a sɛbɛn, Boubacar, i k'a dɔn na mɔmɔni k'a tigi to a f'i ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko juguya ani hasidiya, Boubacar, n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ hadamaden dusukun na, Boubacar, i k'a dɔn i laban o laban, Boubacar, i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i ta yɔrɔ dɔn. A bɛ gɛlɛya. A ko min ye cɛmancɛ fanga, jɔnni de b'a la bi k'i bɛ sɔn k'anw ka nin ɲɛmaa kura ninnu k'i b'u lajaba, Jɔnni? walima i na nkalon d'u la ka tɔgɔ jugu da u la? Jɔnni? Boubacar, a ko i k'a dɔn politiki juguya de bɛ Segali dusukun na, n'o ye ayiwa Segali SNEC, o Segali o dusukun, Boubacar, foyi t'a la, i k'a dɔn hasidiya ni dimi damada kɔ. A ko a bi faamu, Boubacar, i k'a dɔn nin kamalen min filɛ nin n'a tɔgɔ de ko ayiwa Musafa Jite. O don. Musafa Jite, Umaru Mariko taama ɲɔgɔn don. A yɛrɛ den dɔ tɔgɔ dalen don Umaru Mariko la. Boubacar, i n'a fɔ Umaru Mariko, o kɔni dɛsɛra, o ye jamana bila. Ɔ, ale n'i ta kɛ fɛɛrɛ ye k'i ta kɛ keguya ye, k'a bɛ camancɛ fanga kɛlɛ. Kɛlɛ in, a t'i dabari camancɛ fanga na directement dɛ, a bɛ sin ka t'i bari minisiri dɔ de la, janko minisiri min n'a bɛ lɔkɔliko kunna. O don. A ko tuma min ni minisiri in bi yaala la lɔkɔliso lɔkɔliso, i k'a dɔn ɲɛmaaso ɲɛmaaso, ka taa mɔɔw lajɛ k'u kuma ɲɔgɔn ɲa, min kun ti kɛ, min ma deli ka kɛ, waasa gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ kalanko la, a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn. Tuma min minisiri b'o taamaw na, a bɛ boli la don o don wagati ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔn ɲa lɔkɔliko a gɛlɛya bɛ ban cogo min, o de ye Amadu Sisa Wanɛ. Wagati Musafa Jite, yanni e ka fara minisiri ka ni ka nin damanda baara kɛ waasa jamana a bi ja, ni taa b'i sigi don o don yɔrɔ dɔ la, ŋanamu ŋanamu, maraka maraka, Wagati k'i nkalon, i k'a dɔn k'o ɲaami k'i bɛ t'o da minisiri la. A ye min fɔ o don, e yɛrɛ m'o fɔ de? K'a ko ko minisiri Amadu Sisa Wanɛ, k'o ti Mali dɔn koyi. A tɛ Mali dɔn. O ti Mali dɔn dɛ. A k'o mɛnɛ K'o y'a Gabɔn. ka maaya bɛɛ kɛ Gabɔn. Amadu Sisa Wanɛ taara Gabɔn san jumɛn? Ɲininkali. Walahi, n bɛ min f'i ye, ani ne ye san 10 kɛ ɲɔgɔn kan Misira, o y'a sɔrɔ a ma taa Gabɔn. O y'a sɔrɔ ne ma arajo baara daminɛ. 10 ans an bɛ ɲɔgɔn kan Misira, yɔrɔ dɔnni da o ye. A taara don jumɛn? I b'a dɔn. A bɛ bɔ Tafasirigaden, marakaden don, hali a ka bamanankan ma jɛ ni min o tɛ jamana in dɔn. Aa ala, an tɛ sabali juguya ma dɔɔni. Boubacar, Amadu Sisa Wanɛ, an kun bɛ basi dun ɲɔgɔn fɛ a kɔrɔmuso Kunba Sisa Wanɛ fɛ yen. Jagi Jagili Jɔmira muso. N ye kuma f'i ye sa o, précision da to ye wa, an kun bɛ basi dun ɲɔgɔn fɛ. Et alors, on se connaît dans ce pays là. Boubacar, a ko kamalen kɔni, plateau o plateau n'a y'a mɛn k'a fɔ arajo so in bɛ kuma, a b'i sɛnɛ yen, nin télévision so in bɛ kuma, a bɛ taa yen. Ne bɛ nin minisiri in dɔn sa, Amadu Sisa Wanɛ, a ti Mali dɔn o, a bɛ Gabɔn de dɔn. A ye san joli kɛ Gabɔn? A ka sabali. A ye san joli de kɛ Gabɔn? A bɔra yɔrɔ jumɛn ka taa Gabɔn? A wolola Gabɔn de ya? Ala, sabali sa. Boubacar, a ko i k'a dɔn nin ko damanda damanda, a bi dɔn. Ale kamalen in min ye Musafa Jite ye, ni secrétaire général don SNEC la, Boubacar Sidiki, a ka wuli ka jɔ kun ye Umaru Mariko de ye, kɛ politiki kɛlɛ don, sabula ale ye politiki maaden ye yan'a ka kɛ i k'a dɔn syndicaliste ye, sabula ale ni docteur Umaru Mariko de tun bɛ yaala, u kumakan bɛ ɲɔgɔn bolo. Umaru Mariko, i n'a fɔ o ti yan, i k'a dɔn a b'o de ka kɛlɛ kan k'a kɛ. Umaru Mariko tɔgɔ dalen don a yɛrɛ den dɔ bɛ yen, a kɛlen bɛ k'o tɔgɔ da Umaru Mariko. Ayiwa. Sɛbɛnnikɛla ko yalima i k'a dɔn Umaru Mariko i n'a fɔ e tɛ yan, i tulo tɛ kumakan na wa? Wa n bari k'i ka kɛlɛ kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko A ka sabali. Jamana in dun bɛ yɔrɔ min bi, nin sɔrɔdasiw tɛ tulonkɛ dɔn koyi. Nin sɔrɔdasi ninnu, Bubakari Sidiki, i m'i farati, i ta fila ni tila. Siga t'a la. K'a fɔ i bɛ taa manamana kuma de ta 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 k'o da ɲɔgɔn kan k'i b'olu tigɛloma, i ta fila ni tila. A ka gɛlɛn. Kangari dalen fila ye. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Le Nouveau Réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la. An tɛ ji min. Kelen kɛ. Karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara, ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn min k'a ma ko L'Indépendant. L'Indépendant, Umaru Bagayogo, nin y'a ka fasiri ye. Bagayogo ko mun? Umaru ko san 17 furu kɛlen kɔ, i b'a ye k'a fɔ Dede ale kɔni ye muru de turu a muso ɲama kamalen na k'o fa. Nankɛ. A muso la wa muso kamalen? Muso kamalen. Ah, o, o, ee. Jagɛlɛya da n bɛ na o, e yɛrɛ ɲuman na, kuma bɛ kɔfɛ. Kuma bɛ kɔfɛ, naam. N'i y'a ta k'a lajɛ, fasiriba ka fɔla n'o ye Umaru Bagayogo ye, jɔn ko Ala, a kɔni a y'a sɔnni sigi ni hakilina in ni nin kɔrɔfɔ ninnu kan, k'a jira k'a fɔ min ye février kalo tile 2 ye, n'o bɛnna ntɛnɛn ma, san 2026, Dede o kɔni o y'a to a suruma ye. Maa don, maa min kɔni n'ale bɛ baara la Jankunte. Jankunte. Jankunte Kabara. O ni ka i y'a daminɛ. O ni Kayi cɛ kilo 100 ni kilo 15. A bɛ baara la togoda dɔ la yen. Wa n'i y'a lajɛ fana nin donni kama, a y'a jira furumuso la k'a fɔ karisa n bɛna taa nin baara yɔrɔ in na. Ɔ n tɛ n segin waati dɔn. Ɔ muso hakilina ma tigɛ wa? Bawo a ye furancɛ jan fɔ muso ye o. Ni nin waati tɛ n tɛ segin. A taara a ye sanganin kɛ. Kɔsa fɛ e ko a m'i den dɛ ka na. A sɔminen de kun don. I b'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu tun tɛ ci la. A sɔminen de kun don. A ko kunnafoni kun dila a ma o. A bɛ fɛ ka ninnu tɛgɛ de minɛ bɔrɔ. Kuma bɛ kɔfɛ sa. Naam, kuma bɛ kɔfɛ. A y'i den dɛ ka na a ka moto ka taa se a ka dugutaga walisi ma. A taara ninnu bɛɛ lajɛlen bila lakɔliso dɔ dukɛnɛmana na. A ka so u ni lakɔliso man jan. K'i den dɛ sa k'i ɲɔgɔri ka na. Ɔ min ye ɲama kamalen ye, ale de bɔra sa n bɛ taa sigɛriti ɲini walima n bɛ taa tasuma ɲini ka n ka sigɛriti mɛnɛ. O bɔ ani a k'i ɲɛ su muso cɛ kan. A ko karisa n'i bɛ so kɔnɔ yen n'i m'i kɔrɔ bɛɛ jɔn ala karisa nana han. Ɔhɔ muso de girinna sa k'a bɛ da de suwa. Cɛ fanga ni muso fanga tɛ kelen ye. Cɛ donna so kɔnɔ. Cɛ don so kɔnɔ. O b'a sɔrɔ min b'a nin na. Kalabanji in kɔni. Ale de nana sa k'a bɛna dɛmɛ don ɲamamuso in ma. Ka na cɛ de ta a ka duloki kɔli ma. A bɛ fɛ ka o sama. A k'a tɛ ti wa k'a sama. A y'a minɛ a duloki kɔfɛla ma tan de. A bɛ fɛ k'a sama k'a wɔrɔ ka bɔ muso la. Bawo a taalen bɛ muso poro ni dusu min ye, a bɛ sɔn ka fatuli kɛ. A b'a fa. Ala k'an kisi koyi. A y'i t'o la ka cɛ kɔni minɛ k'a fɔ k'a b'o fɔsɔ. O fana sina dede n'o sina ka purukusu a bolo. O purukusu a bolo, murunin bɛ o kɛrɛ la yen, o sina k'a cɔ a la muru sama ten. Pop. Daɲɛ 4 a y'o kɛ ɲama kamalen na. O y'a sina k'a cɛ gara kɔnɔ ka taa n'a ye labitani. Yanni a bɛ se a fatu la. A y'a yɛrɛ fa. A y'a yɛrɛ fa dɛrɛ. Ka taa sɔrɔ awa a taar'u minɛ f'a sidila sanfɛ han. N k'o de y'a kasarama yɔrɔ ye. U y'a minɛ wa? Cɛ minɛna o. Ala. A minɛna. Ale ye nin kɛ min kɛ, kulekan bɔla, kulekan bɔlen maaw nalen, o ye kumaw ɲɛfɔ. Ɲɛfɔli kɛla min kɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye Kayindi, o commissaire n'a ka cɛdenw olu sina ka t'u jɔ kɛnɛ kan ten Canjala. Canjala. A sin ka tɛgɛ da Dede kan. San 17 o furu kɛlen kɔ. I b'a ye k'a fɔ hakilinajigin furu ninnu ni maa ninnu u ye furu kɛ kabi san 2009. N'i y'a lajɛ fana a bɛ ɲini ka san 3 bɔ. Dede sigi an b'a muso ma o. O de taara kuncɛ nin ma. Kɛcogo a bɛ taa laban nin de la o. Kuma bɛ kɔfɛ o. Nin ye sɛbɛn ye n'an y'a salo ka bɔ L'Indépendant kɔnɔ Umaru Bagayogo a ka fasa. Bɔra Sidiki, n kun t'a dɔn n b'i ye ka nin f'i ye. A fɔ n ye. Nin fana ɲɔgɔnna de kɛra dugu min n'an t'o tɔgɔ f'i ye. Bɔra Sidiki, i k'a dɔn min ye nin donsokɛ in ye. Ja ja kamalen 2 de bɛ muso bolo. Kamalen 2 in bi fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min ka d'u ye. Rotation. Ɔhɔ, u bɛ rotation de kɛ. Bubakari, nin don i k'a dɔn kamalen cɛ bɔlen ka taa a kungo kɔnɔ, a bɛ taa ka faali sogo ɲini na. Fɔlɔ sina ka na kabini fitiri magɛn. O nana k'i kari ka don so kɔnɔ ten. O don so kɔnɔ, ja ja donsokɛ sɔminen don k'a fɔ muso in bɛ kulubo kalaba la. Donsokɛ mankan bɔ dukɛnɛ na. Aa Bubakari yan ka di yen ye. A ko kamalen ma ko ne cɛ nana koyi. Cɛ ko ko n b'a kɛ cogo di? Da belebeleba dɔ bɛ yen. A ko i t'i don da in kɔnɔ. Cɛ sina k'i kari da kɔnɔ k'i kak hali a t'i ninakili. Funteni b'i fa yen dɛ. A bi da in kɔnɔ, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn filanan, ale bɛna 22 heures waati, 22 heures sisan kɔni, ale kɔni ɲɛna donsokɛ bɛ kungo kɔnɔ, haraba haraba kana ten ka na da konko ten, ko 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 ɛ Minata, Minata, donsokɛ sina ka da, muso tɔgɔ ko Minata, donsokɛ sina ka da, jɔn don, mun don? Ɛ a ko ayi, ɛ Bakari, e bi yan de? Aa, basun de tun ye n bila ka na ko n ka na ko a ka da segin a ma, ko tobili b'a o n'a kɛ da ko ɲɛ, ko ɲɛnajɛ b'u bolo sini, k'u bɛna taa dulɔ don da belebele. U sina k'a ɲu da belebele in na ten, a y'a sigi a kunjɛ la, a bɔra ka taa dogi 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 dogi. Ee, a sera a yɔrɔ janfili min, yɔrɔ jankɛ min kɛ, a kelen a bɔra ka kuma yɛrɛ ma. Ɛ, a ko ala bɔra sago la. Ee, ne ma bɔ n sago la bi, nin kun nana ne fa bi min dogolen don da kɔnɔ. O ko ɛɛ, ne e kisira ne kun, ne bɛ mun fɔ? Kalabanjiya man ɲi. A y'i fori ka bɔ da kɔrɔ k'a kɛ dugu ma pow, u fila y'u sen da ɲɔgɔn kɔrɔ. Donsokɛ kumana sa. A b'u kɔnɔ ko donsokɛ b'u kɔfɛ. Bakari, to an ka Tezara premier min, an bɛ segin ka na. O b'a fɛ. Naam. Ne ko bala cogo bɛ di? Boubacar Sidiki, ne bɛ n bolo bugɔ ka don, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Le Républicain, Worodugu Jekuwa ni foroba ɲada, a bɔliko siɲɛ 7408. Cɛbilen dara mɛ, Ala ka hinɛ, ale ka sɛbɛn don. Boubacar Sidiki, maa min ye nin sɛbɛn, a tɔgɔ de ko Musa Sanba Jalo. Ne ko jɔnni de tan bi i balan? I k'a dɔn banaba ye minnu digɛ, i k'a dɔn olu ka dugukolo la. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn Kalabanbugu gɛlɛya in bɛ yen, u ka ɲɔgɔn ye min kɛra sibiri tɛmɛnen, janvier kalo tile 31, min ye ayiwa dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna ye, min ye collectif des associations des malades handicapés de la lèpre du Mali, o de ye banaba ye maa minnu minɛ. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn u ka ɲɛmaaba, n'o ye président ye, o ye Gulu Musa Tarawele. Gulu Musa Tarawele a kumana, sabula a ko u ka hectare 24 min n'a filɛ titre foncier kɔnɔ Kalabanbugu, Boubacar Sidiki, yɔrɔ in dir'u ma bila ko tɛ, a ka ca san 30 ye. Ɔ, nka karabu karabumaw t'an bɛ don sen kɔrɔ san kalo 12, n'u k'u bɛ baara kɛ, dɔ bɛ na, i k'a dɔn u cɛnɛ kɛnɛ kan ka tila k'u ka ko dɔ gɛlɛya la. Yɔrɔ in di duuru ma wamani kana lila kana lahu. Boubacar Sidiki, maa min bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ bi ka dimi b'olu la, o ye Asimi Goyita ye. N'o tɛ, Boubacar Sidiki, k'a dɔn setigiw u t'an b'u banamini u n'u ka yɔrɔ cɛ koyi. A ko collectif des associations des malades handicapés de la lèpre, min y'u ka ɲɛmaa ye, Gulu Musa, Gulu Musa kɔni y'a jira k'a fɔ min ye hectare 200, i k'a dɔn o de duuru ma conseil ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra Alifa tile la. A don y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta, Ala k'a hinɛ, o de tun ye premier ministre ye. Yɔrɔ in dara ka d'u ma wa, a sɛbɛnw jɛlen don han. Boubacar Sidiki, k'a ta o don la ka n'a bila bi la, olu ma hɛrɛ sɔrɔ. N'u k'u bɛ ayiwa yɔrɔ in matarafa, hectare 400, maa 400 banabaatɔ. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn banaba ye minnu digɛ, i k'a dɔn n'u wuli o wuli k'u bɛ taa baara kɛ yɔrɔ in na, i k'a dɔn gɛlɛya b'u sɔrɔ. A bɛrɛ ta, u dun y'u kɔlɔbɛ kɔlɔbɛ, u ni u kan ka wari fɛn o fɛn sara mairie ye walasa k'u ka papiyew sɔrɔ, bɛɛ lajɛlen ka wari sara. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ t'o dankan na koyi. Tuma min n'u nana wuli sa k'u bɛ u ka yɔrɔ jɔli daminɛ, Boubacar Sidiki, i b'a ye k'a fɔ maire kɔrɔ dɔ, minisiri kɔrɔ dɔ, faama kɔrɔ dɔ, dɔ bɛ se ka n'i bana mini u ni yɔrɔ in jɔli cɛ, a ye bɔ yen dɛ, wala politikimaa dɔ bɛ se ka n'i bana mini ten. Boubacar Sidiki, olu kɔni bɛ minɛnw jɛ cogo min, u bɛ taa u bɛ minɛnw jɛ ka na, n'u ye birikiw cɛ ka na bi ka na ni cɛncɛnw ye, sinɔn u b'a cɛ ka bɔ yen. Sabula kuma o kuma n'u k'u bɛ baara kɛ, Boubacar Sidiki, u kamana ganna, u t'a dɔn u bɛ nin ko in fɔ jɔnni ye. Min ye ayiwa Asimi Goyita ye, a kelen tɛ se ka nin ɲɛnabɔ. O tuma banaba ye minnu digɛ, n'a kelen bɛ ko maa caman kɛ lajurutɔ ye, Boubacar Sidiki, u ka yɔrɔ balannen don dɛ. Asimi Goyita, hakɛ in, i k'a dɔn a bɛ jamanaden caman kan na, e de bɛ se ka wuli ka jɔ ka Gulu Musa ko i k'a dɔn olu kɛlen bɛ k'u ŋaniya a n'u jigi bɛɛ lajɛlen da i ka Ala kama kira kama, i ka fɛɛrɛ kɛ. Sabula hali minnu mana furakɛ banaba in na, Boubacar Sidiki, taa yɔrɔ t'u la, dugukolo min dilen d'u ma, i k'a dɔn a tɛ k'u la ka se yen. O de la caman bɛ si, i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso da la, siradaw la. Boubacar Sidiki, o ye kawale min cɛ ka jugu kosɛbɛ, jamana min ni silamɛ jamana don. A ko n'o tɛ, min ye institution marche ye, hali a kun fɔra waati la k'o bɛna walankata ka dɔ fara a bonya kan, nin bɛɛ lajɛlen kɛ maa damata gɛlɛya ye Bamakɔ. Bamakɔ dugukolo ko hinɛ. Hinɛ t'a la, makariko t'a la. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn dugukolo dira maa minnu ma, u ka sɛbɛnw b'u bolo, bɛɛ lajɛlen b'a kalama, nka maa dɔw donnen don u n'a cɛ. Sɛbɛn b'i bolo, dugukolo tɛ yen. Dugukolo tɛ yen. O ye gɛlɛya ye. Nin kun ye sɛbɛn ye. Asimi b'a ɲɛnabɔ. An ye min bɔ Le Républicain kɔnɔ, Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada. Karamɔgɔ Daba Tunkara, Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada, an bɛ u fo. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn minnu k'a ma ko La Lettre du Mali. Jamanadenw ka bataki. Lettre du Mali, sɛbɛnfura in nin y'a bɔliko 233 ye. Maa min kɛ bɛ ka fasiri kɛ, ayiwa, ka jɛ k'a sɛbɛn, o ka fasiri ye nin ye. N'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ, ko min ye anw ka minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ an ka sanayɛlɛ kalansow o kun kan k'o kibaruya ma, n'o ye ministère de l'enseignement supérieur, de la recherche scientifique ye. Ɔ, kɔsada in na, ɲɔgɔn ye dɔ a fɔ, ɲɔgɔndan dɔ kun boloda la institut universitaire de gestion, an k'a ma ko IUG. Waasa i ka kɛ yen kalanden ye, ɲɔgɔndan dɔ bɛ yen, o bɛ boloda. Ne ye sanayɛlɛ sɔrɔ, donc ala yamaruya bɛ d'i ma i ka t'i sigi UG kalanbulon o kɔnɔna na. U bɛ université min fana ka danganiya kɔnɔna na, o de ye université des sciences sociales et de gestion de Bamako ye. I y'o fana lajɛ, ɲininkali min b'a la ka kɛ, minisiri yan'a ka décision ta, n'o ye sariya bolo ye, ka se ka nin UG a lɔkɔliden minnu bɛ yen, n'olu ye nin ɲɔgɔndan in kɛ, ka jaabi k'a bɛɛ lajɛlen kɛ gansankolo ye, n'o ye annulation des résultats du concours d'entrée, o kɔni ko ɲininkali de b'a la ka kɛ. Commission min n'o kun sigi bɛ sen kan, yalima commission de m'a ka baara kɛ wa? Bawo a bɛ n'a fɔ siga kɛn bɛ dɔw kɔni ni passé la, moyenne dɔ bɛ d'i ma, maa caman bɛ olu kɛn bɛ ka moyenne ninnu sɔrɔ k'a sɔrɔ n'a man kan fana koyi. Nin bɛɛ lajɛlen de kɔni ye minisiri sɔmi surunya waasa décision kura in ka se ka ta janvier kalo tile 9 tɛmɛlen san 2026. A ɲɛna o. UG concours d'entrée k'a jaabi bɛɛ lajɛlen kɛ gansankolo ye. A ɲɛna. Lakɔlidenw, n'o ye UG sanayɛlɛ kalanso lakɔlidenw ye, u ka labɛnw sabati, u ka ɲɛsin u ka kayew ma, ka leçons ta kura ye, bawo ɲɔgɔn ye ɲɔgɔndan kura o de bɛna sigi sen kan. A banna. Nka kɔni bɛ si fɛn min na ani ɲininkali min bɛ kɛ, maa minnu n'olu tun bɛ commission d'organisation du concours d'entrée à l'UG la, minnu tun b'a ko kɔnɔna na, yalima mun y'a to u ma ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yanni a bɛ bolo da? Ɔ, min ye ɲɔgɔndan mana kɛ, a sɛbɛnfuraw, n'o ye kopiw ye, o fana o corrigé tɔ la, o kiimɛli kɛtɔ la, o taabolo minnu filɛ nin ye, sɛgɛsɛgɛli mun n'a ma boloda ye yanni jaabi labanw bɛ bɔ dɛ, yanni a bɛ se minisiri ma, minisiri ka taa fiɲɛ y'a la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ gansankolo ye. Nin tɛ ko ka bɛn lakɔliden dɔw kan ye wa? Bawo dɔw ma min, u ma bɔn, jɔn ko ala, nin kɔlɔlɔ a bɛ yɛlɛ u bɛɛ lajɛlen kan. Nin taabolo min filɛ nin b'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla minisiri, an ka sanayɛlɛ kalanso minisiri, n'o o ye Burema Kansayi ye, professeur Burema Kansayi, kalanko a ka se ka tile k'a kɛ jɛlenya kɔnɔ, hali n'o bɛ ale hakilina na, maa minnu bɛ n'o b'a la ka baara kɛ a fana cogoya la, n'a bolofaraw ka ca, yalima olu b'a la ka baara in kɛ i n'a fɔ minisiri b'a fɛ a ka kɛ cogo min na wa? Nin ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ. Nin kun ye sɛbɛn ye, sɛbɛn min y'a salo ka bɔ La Lettre du Mali kɔnɔ, ka jɛ k'a sɛbɛn, o ka fasiri don. Bon, Sidiki, k'a dɔn waati n'a ka waati ma se, i ta an b'a bila yan. E kun kɔrɔta. Ni kun kɔrɔta. Ka jumɛn kɛ? Ɛ, n'i bɛ kuma kɛ. Ɔ, ɛ, kunkɔrɔta ko bɛ nin labila, a ma ban de. Waasa i sɔn ka don micro la ka ɲɛ. Ɔ, awɔ, Ahmed de ko tɛ yan. Mais i k'a dɔn Ahmed Suba bilen, ale tun bɛ nɛgɛw la. Boubacar, ni Ala sɔnna, sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan. O bɛ bɛn. Wa salam. Salam.